tɛ waritigiya ye ne ka entourage bɛɛ ye n sinjiw de ye o ɲɔgɔn ka dɔgɔ wajulukɛlaw la ale min bɔra ka kuma diɲɛ mana ne dɔ cogo o cogo n'ale de bɔra fa la a bɛ n dɔn kojugu yɔrɔ n ka namunaminala kɔni o ko tɛ o ye n dɔgɔnin ye n den b'o fana bolo Musa Konate i m'a ye ne ka kuma bɛɛ la ko tiɲɛ maa bɔra bilala i ka namunaminɛ na a ma deli ka n sɔsɔ fɔ siɲɛ kelen kabini an bɛ wajuli la Musa ye n sɔsɔ siɲɛ kelen n ko a ma n ko musow bɛ fɛn min siri k'a tɔgɔ ye k'a t'o dɔn n ko nkalontigɛla bɛ ja ne ma a ye n sɔsɔ o yɔrɔ min na tellement faamu de ala ka limaniya da ɲuman kɔni a ti ban an bɛ dugawu kɛ wala na i dɔ ti mɛn na من الفقراء والمساكين والأرامل والأيتام ɲuman bɛ kɛ sababu ye fandanw dɛsɛbaatɔw muso cɛsɛbagatɔw yatimɛw fanda bɛ kɛ dɛmɛ bɛ kɛ sababu ye n'o ye hinɛ ye an karamɔgɔ a b'olu kɔntan ale ko fɛn jumɛn de ka di ala ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan kira ko i dɔn ka ala ɲininka ala kira ye ala ɲininka ko fɛn jumɛn ka di e ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan ala ko kira ma idkhalu surur ko ka nisɔndiya don mɔgɔw dusukun na k'o ka di ala ye kojugu cɛ natɔ filɛ nin ye a bɛ ne malo bɔra bila ninnu ka da la sisan o ka di ala ye kojugu cɛ filɛ nin ye an nɔ nin y'an ka gɛlɛya bannen ye n'a nana dɔrɔn a bɛ n'a bolo don a kunna sisan kana to mɔgɔw k'a dɔn i ye ayi i ta ni ɲɔgɔnna kɛra Abubakar la yɔrɔ n'i ye Abubakar ka limaniya tila 3 ye ka 1 da o la o bɛ bɛn Umaru ta ma n'i ye Umaru ta tila 3 ye ka 1 da o la o bɛ bɛn kira mandon bɛɛ ta ma mais don min na n'u ye nkalon tigɛ ka da Seydina Ali a tɔgɔ ye di Aisha ta la n'o ye Abubakar denmuso ye k'a ye tulo kɛ a ko kira ma ko ni Aisha ta ye tulo kɛ k'a y'o kala e fɛ e y'a furu san kɔnɔntɔn mana a y'o dɔn e fɛ yen ni fɛn tɛ a ye Bilali kumakan mɛn don dɔ Seydina Ali ko Bilali ma ko e fana wa ne de ye e bɔ jɔnya na et puis n jɔn bɛ n'i ka fɛn bɛɛ ye e fana fara an bɛ ninnu kan ka ne denmuso lagosi Abubakar kɔni ka ne denmuso lagosi ma ko kɔngɔ b'i fa ala ye Jibirila ci ka na fɔ ala kira ye k'a k'a fɔ Abubakar ye ko n'a bɛ ɲuman kɛ Bilali ye ale ala kama k'a ka continuer n'a ye ko nka n'a bɛ ɲuman kɛ Bilali ye Bilali yɛrɛ kosɔn k'a k'a sen bɔ a la mais a k'a lajɛ n'a bɛ sa ni mɔgɔw m'a dɔn ko ala b'a dɔn ala k'an ka ɲuman caya dɔw bɛ yen ni suntigɛ sera i b'u wɔsilen de ni suntigɛ mɔniw ye ka taa misiri daw mɔni kalama funukɛni yɛrɛ dɔw bɛ jɔ sirakun na ni farni yiranenw ye wallahi n'an ye hinɛ cɛ an ni ɲɔgɔn cɛ dɔ ko a mago bɛ hɛrɛ min na ala b'o di an ma ala ye dɔɔnin di e min ma hinɛ mɔgɔw la su in tali bɛɛ ye hinɛ dɔ ye o balima dama minnu tigɛlen don n'u bɛna tuguni sababu la o de ka ca mana an bɛ sutala ninnu fo k'u ka i yɛrɛ fo ka i barika da et k'i waleɲuman dɔn minnu bɛ k'an filɛ directiw la Dubayi ninnu ni Amérikiw ni Faransiw ni Kanadaw ni Espagne ni Italiw an bɛ Pointe Noire an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo an yɛrɛ denkɛ fɔlɔ bɛ yen k'u bɛ k'an filɛ direct la an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo et k'u bɛɛ barika da dɔ bɛ Canada
ko an bɛ sun tigɛ ngɔlɔbɛ la ko ka ngɔlɔbɛ bila ka taa d'a ma o kɔni o tɛ sɔrɔ sen a fɔ k'a ka na k'a wari sɔrɔ n'a nana a bɛna sɔrɔ o ye fura de o Canada kɔni Gakou i janto ngɔlɔbɛ la dɛ ngɔlɔbɛ ka ɲi kojugu janto a la sumaya filɛ biyɛndimi filɛ furudimi filɛ kɔnɔna joli ngɔlɔbɛ bɛ taa n'a bɛɛ i b'i janto a la Ala ka limaniya Konate an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ye hakili jigin pɔntinɛri la an yɛrɛ denkɛ bɛ n'o ye Bayisu ye n'an k'a ma ko da in na dɔ ye n wele ka bɔ pɔntinɛri ko ko Gakou ko Konate denkɛ bɛ an fɛ yan wa ne ko k'a bɛ yen k'ale hakili sigira sa ko parce que Sisanikaw ka ca Walakaw ka ca Kantelakaw ka ca Fanɛnakaw ma ko caman bɛ se k'a yɛrɛ kɛ Konate walima Konate den ye ne ko n k'a tun bɛ Gabɔ ko o yɛrɛ de don k'a to ten i ka kuma in nana ni kuma ye ne bɛ ɲini ka dimi ka garibuw kɔrɔ Gakou ne ye dɔ ye ne wele jamana dɔ la ko ne ka wusula dɔ bɛ yen ko bɛ taa ni juma jiginna dɔrɔn k'a bɛ wuli k'i jɔ ko Konate ka wusula bɛ n bolo mais ne ka garibuw filɛ mais ni mɔgɔw ye n ka fɛn ta ka nkalon tigɛ ni n tɔgɔ ye mais pour que olu yɛrɛ t'a ɲuman ta k'a baara an bɛ k'a labɛn locataire bɛna sɔrɔ kɛnɛ kan an bɛ k'a labɛn a bɛ ka labɛn mais n'a bilara fo locataire a donna bi in na an karamɔgɔ jeudi ni mɔgɔw ye an ka fɛn ta ka fɔlɔkaw fɔ kali ko walayi ko Konate ta mais aw yɛrɛ k'a lamaga parce que mɔgɔw bɛna a kolonw feere a original bɛ aw minnu bolo an kun tɔgɔ bɛ tiɲɛna de ko Konate ka wusula mais pourquoi t'a bɔ k'a sɔrɔ n'u ye courage ta a bɔli kama fɛn bɛ fɛn na n'i y'o fara a kan sɛgɛ b'a ni dama tɛ dɛ na fɛn wɛrɛ y'a fɛn min ye Basumala safunɛ usine Badabada Daf jeudi don Basumala safunɛ bɛ sɔrɔ wusula bɛ sɔrɔ ayiwa n'a ko ten ayi mɔgɔw kɔni tɛ se ka taa fu kɔni bɔ fɔlɔ ne yɛrɛ ne tigɛ n ka société ayi o kɔni ni min nana ko safunɛ n'an ko a banna ko ayi n'o m'a fɔ ne ba sara n tɛgɛ kɔnɔ ne b'a fɔ ne fa sara n tɛgɛ kɔnɔ ne b'a gɛlɛyara dɔw ye n wele ko tɔgɔ tulu ko tulu banna o kulela denw tigɛ tɔ na tulu banna k'a bila o fana o min bɛ Thailand o fana a bɛ sira la comme o ye batongo ye donc olu u bɛ sira la ka na safunɛ ni Gunjo Alimami de y'a fɔ n'a ka di ye safunɛ in to yen Gunjo Alimami ko ni mɔgɔ min ye Allahumma salli ala kasfil umma ko n'i y'a wurudi siɲɛ 70,000 n'a kɛra hami o hami na ko n'a ma ɲɛ ko lahara ale bɛ kuma bɔ Gunjo Alimami a bɛ lahara bi Ala ka hinɛ a la a kɔrɔbɔ i k'a wurudi Allahumma salli ala kasfil umma siɲɛ 70,000 n'i ma se k'a kɛ yɔrɔnin kelen a kɛ dɔɔni dɔɔni fo ka taa dafa n'a dafara a tɛ kɛ hami si kama n'o ma dilan mais komi tan tɛ e bolo k'o wurudi an y'a sɛbɛn siɲɛ 70,000 o de kɛra safunɛ ye o de la an n'u ye yɔrɔ fɛrɛlen sɔrɔ min ni ɲɛgɛnw tɛ kelen ye a kan ka koyi tiɲɛ yɛrɛ la kɛsibuluguma n'i kɔrɔ n'a a bɛ komi i y'a wurudi siɲɛ 70,000 tellement faamuya et puis fɛn dɔ b'a la mɔgɔw kana n'u y'a sɔrɔ u kana kɛ don o don koli ayi muso don n'i ye koko 4 sɔrɔ a la yɔrɔ o man di aw feerelikɛlaw ye parce que n'o kɛra a bɛ mɛn mɔgɔw bolo mais f'a ka kɛ ten n'i ye koko 4 sɔrɔ a bila ye dɔɔni hali ni bana b'i la i koko 4 kɛ ka 10 dɔɔni ta tellement faamuya nin ma di Modibo ye dɛ Modibo b'a fɛ k'i ko n'a ye dɔrɔn fo ka taa ban n'a banna i bɛna dɔ wɛrɛ bɛɛ ko a dabɔra mɔgɔw dɛmɛni kama n'i ye dɔɔni kɛ a bila ye n'i ka bana nɔgɔyara walima ni furuko gɛlɛya de b'i kan n'i ye koko 4 kɛ a to yen dɔɔni après kɔfɛ i bɛ tila ka segin a kan hali n'o man di u ye sa n b'o fɔ i b'a faamu u bɛ ka n kɔri fan bɛɛ fɛ Ala ka a ɲuman di an ma n'o tɛ a gɛlɛyara parce que ni mɔgɔw ye fɛn o fɛn ye a sɔrɔ a bɛɛ ye jaabiw di a la bon n'i y'a ye a bɛ ban fo ka se nin waati in ma dɔ ma na a ti namaratɔ dilan siɲɛ 70,000 o sɛbɛnni ka ca dɛ an bɛ foro garibuw fo n'o tɛ ni piriki paraka dɔ don sabu an ye a to mɔgɔw kɔrɔ mais o tɛ
Allahumma salli ala kashfil gumma Allahumma salli ala kashfil gumma ka sebe fo wa bi wolofula ci sika ba yoron gele am bi foro garbu fo sangona no wayra a bolo bina da ni ala sona ma jugumante u bolo parce que ni mo goro ba ta ka bara ku kali ko kuna teta do ka soro kuna teta te donc ne ko ni mako tina sa warma nga nunu munun be ali do karabo ko tefle ka jatila o barka fana ni do la donc ala ka here ka ni ala sona ni samedi klepina ame encore ke comme o kofe an fana koroke babu lay sabali ko fana to ka ta sunji kana fe no wati fana sera ni ala sona amu abe balma ya singi chuma balma o dama nga ke no wana sungalo ina kaya fanyo ma bikadugo ke no wai ka so kibiti balma fe se tako kele hiji baraji de sebe kuna ti mbita balma kaso para nye kele hiji baraji de sebe ibite me bi fengo fenka ise bi da chite o cheka o beba fo alhamdulillah sinji tukura se daraneka inye fana mana daka nye durumi minke o bebi yafa ni tege donabolo tege durumi minke o bebi yafa naw ya kodo nyogona hiji baraji keme baraji de be sebe ko itaraboy kana fenda mafio ta doron ko folido Allah akbar o de la nye akanu ni koroka suntige boray kamo naka wajulu boray am suntige ke sewal bu na do sira bu laifi amina fawni ala ka here kam jamana ala ka bas ala ka here ke jamana ala kan sagoda ala kan ndesi ala kan labla mo kana nyina ni dambe du la ko ko donc juma o juma no lansra selila ambe silame usunchike bala ni kama ka kila ka basmala tu do kala ka goshi ka jamana basigi ka here kan o juma na tay hakila o be ambe sene juma chede ai radio la ambe jedi o kuma reporter ala wa jedi ele fait alors Shini ne repose no shini arambia. Shini antiade Shini antiade ala sona ma jedi do ambe tafsir kana ke shini de nan sona tafsir ay amna bawa ala ambe dafu ka wala ni mando akate dafu akate mba fe na sala kun ya fa wa sanga betela te sanga nga ama mi folo de ne ko ma do yala ne wa klo bala adlo bala ko kela do ba da kono ko fanga tay murala nyombe dafu ay sungalo tapon aka dununi nga ka di ngaunde dongala ngaunde dafu ngombe fizeri blakata ko no ko fonni ngwa ka sabali ne le turu kadiri do umro keto ka ta kai on tay kaita kuma ba da sulo zurere be aso on tay kaita ko disa biji koy ma nyeso am se ka programme do ko la umra ni bana da mamura ne le turu kadiri era ni bana di ka bo umra ni baraje ngon be ndenga fendo fo dafi te sanga kan zora o kilenye la turu kadri shu bon mino publicité dama fu atna wardi te sanga sele kuna teka kene kai le turu kadri do o ko bay bon yayi vlene kan veri dafuma I what did I warde abe warde apana o kuma ambe jara ro decoration bi kenai abe what did suno te be kena kai ono na dafu wara ni manji do ko disa dafu aflo wala abe dafu ka wala jondo ani sokkade be vraiment dafu be baraja abe baraja ka ko kene ba do yoro don abe ma baw bunya foi ma dafu jani tiens yara la dafu ka haidara kanu mais aidara ka babi mi fle aidara ka furula ale de abeda of ani dukono adaf joma bora marché no fe ka chaya ko ni ko na teka dem sen aya do abana
donc fo courage bala kosɛbɛ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn vraiment a b'a ta fan dɔn a b'a nafa ala ka imura ko ala k'o bɔ a kɔrɔ ala k'o bɔ a kɔrɔ ala k'a na ni te publicité min kɛra ni wari ka ca ni hali minnu bɛ Thailand ni sisan Chine olu et puis en direct aussi a kan ka wari sara a mɛnɛnba ka kɛ sini ala ka hɛrɛ mɛnɛnba ka kɛ sini sini se fana kuma a bɛ orange kɛ ayiwa baasi t'a la ala k'a ɲɛ k'a d'a ma an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn assalamu alaikum warahmatullahi taala